Côte d'Ivoire duguni ato Koroko ro Gon Kulubali o de kunse Koroko mara Gon Kulubali premier ministre min fatura Kamadu Gon Kulubali olu ka du kono antare halisa fanincini be munu be ko fanga bu bolo président de même masake wudu halisini o ka tradition na o ka masaya bu bolo de antara o be mogo bismillah yoromi antara fode ko o ka uradu parce que a reference islamé de asigile yananka akabo yere kana anwere so anyebe photo dola ka salon kono o photo e bambe ba de quoi babe ba Traoré ani cheba Traoré siga so bambe ba ni cheba Koroko dume Côte d'Ivoire de fait mais mumbe babimba photo si Koroko masake ka salon kono ambebe kungulula munumuno ale yere dona yam bismillah aye fulu damene adona histoire la amani ngade a yɛrɛ de donna histoire kɔnɔ Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a fɛnɛ kumana nin kelen de ka tubabuw ka ko de y'an kɛta n'o tɛ a bɛɛ ye kelen ale yɛrɛ mɔkɛ n'o ye Gon Kulubali ye Koroko yɛrɛ roi o Gon Kulubali y'a ka lamɔ de kɛ Babemba Traoré bolo Sikaso turu selen a ma de u nana minɛ Babemba la ka taa n'a ye olu yɛrɛ bɛ waso de k'u mɔkɛ lamɔna Mali la Babemba bolo o jamana fila bɛ se ka bila ɲɔgɔn na ni nansaraw ka ayiwa kunkari ɲɔgɔn na cɛ ya o de kama nin ko ninnu na a kana dɛsɛ aw dusu la Ivoirien kana fɛn fɔ Malien ma Malien kana fɛn fɔ Ivoirien nin bɛɛ ye population kelen de Allahi hali u ka balontan a y'u tɔgɔ lajɛ dɔrɔn tɔgɔ kelen b'e fɛ yan o tɔgɔ kelen de t'u ka balontannaw la a différence ye jumɛn ye Keita Jara Kone Sangare Sidibe o kelen de t'e bolo Mali la yan différence jumɛn b'an n'u cɛ a bɛɛ de ye kelen mais u ka laɲini de dɔrɔn ka Côte d'Ivoire juguya do an dusukun na k'an fɛnɛ juguya do olu dusukun na ka Laginɛ juguya do Burukina dusukun na k'o fɛnɛ juguya o tuma na an bɛɛ ka ci ka bɔ ɲɔgɔn na o de kama n'an ka dirigeants ma ko nin faamu yan n'olu k'an fara ɲɔgɔn kan u b'an ci de ka bɔ ɲɔgɔn na o b'a yira ne m'a fɔ n ko ni maa bolo bɛ Ala bolo ni diɲɛ bɛɛ y'i sen ta i tɛ bi an y'o kuma fɔ yan mais o bɛɛ lajɛlen nata ni jamana ninnu ɲɛmɔgɔw m'u ka sariya ninnu ta cogo jateminɛ u ka sanction ɲɛfiyentɔ ninnu n'u ma jateminɛ olu yɛrɛ de bɛ na ni révolution ye jamana ninnu kɔnɔ parce que tɔ tɛ adamaden na tuguni koyi ko ninnu nege tɛ mɔgɔw la dɛ paraw dɔrɔn i bɛ sin ka bɛɛ wulilen o b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ na k'o b'a ka taga cogo min a nege t'an na tuguni n'Ala ye nin fɔ silamɛw ni kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ min babil awla silamɛw yɛrɛ dama k'u hakili to ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la